Foli ni waleɲuman dɔn an b'o ta k'o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkan an bɛ Ala subhanahu wa taala deli an ka jamana Ala ka basigi don a kɔnɔ Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ Ala k'u ban ka Ala subhanahu wa taala deli ya rabbi sababu ɲuman Ala k'o di an ma k'an dɛmɛ ka bɔdaw k'an ɲɛ Ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn salli ala Muhammadin wa alihi an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn tuguni k'a fɔ k'aw bisimila aw ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan ka kɛ ni an bɛ kaloba min na n'o ye mɛ kalo ye a tile 12 o ye hɛrɛ don ye o ye donba ye diɲɛ kɔnɔ ka sabu kɛ an fana karamɔgɔ Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara a bɛ bɛn ale nali diɲɛ kɔnɔ o don ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya di nin cɛkɔrɔba ɲuman in ma 12 mai 2026 a b'an ka cɛkɔrɔba kɛ san 71 an bɛ Ala deli san 71 caman bɛ Ala bolo Ala k'o di an ka cɛkɔrɔba ma Ala ka ɲɛmɛ a la ka foli lase a ma a n'a ka denbaya bɛɛ k'an baw fo ka Sherifa Ahmad Tidiane Haidara n'a a dɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo k'an ka tɔn ɲɛmɔgɔw fo Jamiyatul Ansarudine tɔnden bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka dugawu kɛ bɛɛ Ala ka hɛrɛ kɛ ani aw ye o la aw minnu n'aw tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina ni 12 mai plateau tɛ fɔ aw kɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ bi kɛnɛ kan baara minnu b'an bolo ni Ala ni kira sɔnna ma kumabaw de ye madarasa min bɛ yen ni aw b'a dɔn Saadu Ziwaza a bolofaraba min bɛ Kajalukaw fɛ yen nɔ an y'a ɲɛfɔ aw ye k'a fɔ kalanko nasira la karamɔgɔ ye wulikajɔba de kɛ kunfiya bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ ale tɔgɔ la bibi in na kalanso min bɛ sen tɛ a la o hukumu kɔnɔna na an bɛ ka se ka mun ka ja sɔrɔ a ka ca Ala fɛ i bɛ taa sɔrɔ a dugu kelen yɛrɛ kɔnɔ madarasa so 3 walima 4 bɛ yen maa man wasa don kelen na dɔrɔn k'o ja ta ka se ka ɲɛw bɔ sira la o hukumu kɔnɔ Kajalukaw bi ni Ala sɔnna ma olu ka kalanso a b'o ye o kɔfɛ an ye wulikajɔ min kɛ ka don dugu kɔnɔna na kanubagaw olu ka dakuruɲɛ 2 a b'o ye kɛnɛ kan o kɔfɛ Jamiyatul Ansarudine bolofara min bɛ jamana kɔfɛ n'o ye ADN international ye Mozambique ani Angola olu bɛ an bolo yan bi ni Ala ni kira sɔnna ma ka taa se fɛn min ye ayiwa an b'a dɔn y'a bani ka kow tɛ ban hɛrɛw de don i da mana min ta dɔrɔn i b'o kuma de fɔ ɲinan a ye baara dɔ kɛ a bonyana maaw hakili ma kosɛbɛ n'o ye sɛnɛko nasira o formation n'i y'a jateminɛ formation in sɛnɛ kun kan Mali ye sɛnɛkɛdugu de ye nka ka se ka hakili yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ a ye jɔ an ka taa malidenw ka t'u former k'u deli sɛnɛ la walasa u ka se ka balo n'u yɛrɛ kun ye Ala sɔnna ma Jamiyatul Ansarudine ɲinan u y'a formation kɛ u ye Mali réseau min kɛ an filɛ nin ye waati min na a bɛ taa fo région 7-8 na a ma ban yɛrɛ fɔlɔ o la ni Ala sɔnna ma Sikasokaw fɛ yen nɔ dakuruɲɛ kelen min sɔrɔla yen an bɛna o fana yira aw la ni Ala ni kira sɔnna ma ninnu de ye bakurubaw ye min bɛna fara ɲɔgɔn kan k'a yira aw la bi wulada in na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ an ni aw ye teliyala an ka jɛmukan in an y'a fɔ aw ye k'a fɔ a kɔkɔrɔma donnen don ni COP-CAVICA olu société ba in société hɛrɛma in an balimakɛ Elhaji Haruna Konate sɛgɛnbali ɲinanbali depuis a bɛ san 3 bɔ ale bɛna fara an ka baara in na k'a fɔ ko nin cɛkɔrɔba ɲuman in ale ka nin baara ɲuman in o tɛ fɔ ale kɔ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a ka sociétéw bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la baara ninnu na ka Ala deli Ala ka hɛrɛ kɛ ani u ye o la laadala yanni an ka don baara kɔnɔ n'an ma ɲɛ k'a fɔ ko plateau in olu de ye a sponsor officiel ye an ka jɛ ka u ka bi sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nous intervenons dans le BTP, le lotissement, la vente de terrains sécurisés et l'électrification rurale, avec pour mission de proposer des solutions fiables et durables. SCI Konade, votre partenaire de confiance pour construire et investir en toute sécurité. Nous sommes spécialisés dans la vente, la modification et la location des véhicules de qualité, avec un service axé sur la fiabilité et la satisfaction client. Konade Autoservice, la qualité et la confiance au service de votre mobilité. Vous cherchez un partenaire automobile fiable? Alors, bienvenue chez Konate Autoservice. Nous proposons des véhicules neufs et d'occasion, sélectionnés avec exigence. Des modifications sur mesure pour adapter votre voiture à vos besoins. Et un système de localisation en temps réel pour plus de sécurité et de contrôle.
Avec notre expérience, vous bénéficiez également d'un entretien et de préparation de qualité. Nous sommes disponibles partout en Côte d'Ivoire pour vous servir où que vous soyez. Contactez-nous dès maintenant. Plus 225 07 07 99 97 24 ou bien le 07 07 79 30 12. Nous vous offrons confiance, performance et tranquillité. Konaté Autoservice, votre partenaire automobile de confiance. Ciao. Ayiwa an bɛ dugawu kɛ ala ka sugu diya Elhaji sɛnɛko a sen b'o la fɛn min ye immobile ko n'o ye soko ni terrain ko a sen b'o la fo ka taa se aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la mobile ko a ka ca ala fɛ o fana baara wulilen de don o la aw ka hakili to a la kosɛbɛ kosɛbɛ n'aw sera Abidjan aw mago bɛ mobile santa na walima louer ta la o n'a ɲɔgɔnnaw aw ka u ka service contacter min b'a to aw ka se ka baara ninnu kɛ hɛrɛ ni lafiya kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka sugu diya fan bɛɛ lajɛlen fɛ an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔ daminɛ k'a fɔ ya bani ale ka ɲɛnɛmaya bɛɛ ye hɛrɛ ye sabula fɛn o fɛn min kana ka kɛ ka maanifinya dilan a ma to kɔ o baaraw la ale ka karamɔgɔya ma kɛ wajulu gansan ye a ka karamɔgɔya ma kɛ ka maaw laseli gansan ye a ka karamɔgɔya a ye fanu camanw de dayɛlɛ min b'a to mɔgɔninfinw bɛ se ka balo hɛrɛ kɔnɔ ka kodɔn ka tila ka mɔgɔ ɲɛ i yɛrɛ kun ye nka o bɛɛ lajɛlen asulu ye fɛn min ye o ye kalan ye ni kalan sɔrɔla nin bɛɛ bɛ sɔrɔ o la i sinsin kalan kan ka kalan kuma fɔ ka tila ka kalanyɔrɔw dayɛlɛ malidenw bɛ se ka kalan cogo mun na mɛ a kabakoma yɔrɔ ni kalanyɔrɔ ninnu kelen o kelen n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ yen alihamudulilayi minnu ni i b'a dɔn k'a fɔ ko moyen t'u ye falaw b'u la yatimadenw b'u la o n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ kalanyɔrɔ in na minnu bɛ ka kalan fisabilila ka ca kosɛbɛ nka y'a bani ko maliyɛn den kelen kana to yen min bɛ to konfiya la fɛn o fɛn mana k'a charge a bɛ bila ale de ka bolo kan o la kajɔlɔkaw fɛ yen nɔ u ka kalanso an ka jɛ k'a ɲɛmada a baaraw fɛ walawalali bɛ kɛ Umu Kulsum Jaabi fɛ. A fɔ aw ye ko nin waleya min nin n'o ye formation ye ka di tɔndenw ma sɛnɛ kun kan a diyara an ye kosɛbɛ ka d'a kan an ye gouvernement ye an tɛ se ka yɔrɔ bɛɛ lasɔrɔ ala ni tiɲɛ na mais ni jɛkulu sanuman sɔrɔla jɛkulu min an ka ɲininiw senfɛ bi an y'an sɛnsɛn ka se kajolo an bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ an bɛ tila ka segin ka na ni ala ka jɛ ye an y'a ɲɛfɔ aw ye k'a fɔ fɛn min ye ya bani ye a ka wulikajɔ fana kɛra kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔna na fɛn min ye formation sɛnɛkow kunna u ka se k'a kɛ o ye fɛn nafamanba ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ni dun ka fa n'o sabatira yɔrɔ yɔrɔ hɛrɛ bɛ yen nka sɛnɛ yɛrɛ fo k'a ɲɛdɔn de fo ka maaw kalan sɛnɛ cogoyaw de la sabula kunun ani bi o cogoyaw tɛ kelen ye ɲɛda kura caman de bɛ sɛnɛko lahaliyaw la o hukumu kɔnɔ Jamiyatul Ansar-Din ye wulikajɔw kɛ ka karamɔgɔw minnu bɛ sɛnɛko ɲɛdɔn jamana in kɔnɔ Mali kɔnɔ yan ka taa se baara caman ma sɛnɛko dɔrɔn tɛ foro b'a la ka taa se sɛ maraw o n'a ɲɔgɔnnaw o karamɔgɔ jolen dɔ k'o se k'o ta ka yaala Mali région kɔnɔna na a ka taga nin formation ninnu kɛ u ye région caman kɛ an bɛ donni min na i ko bi a bɛ taa fo région 6 walima 8 ɲɔgɔnna na u sera ka région minnu kɛ yan'u ka se tɔw ma a yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra tare de ye ansaru dɔrɔn tɛ maa wɛrɛ gansan minnu bɛ yen minnu y'a kanu a bɛɛ lajɛlen sira dir'u ma u ka se ka participer ka se ka formation in ka faamuyaw caman sɔrɔ a la ala sɔnna ma Sikaso ta an y'a kanu ka dakuruɲɛ 2 ta o la seereya la min b'a to mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ya bani i hakili t'a la k'a fɔ a bɛ yɔrɔ yɔrɔ a jɔlen bɛ yen a ka bolofara hɛrɛ a bɛ fan bɛɛ fɛ ale ko malidenw o de y'ale ka priorité ye jamana malidenw lafiya hɛrɛ bɛ se ka don u bolo cogo min na ka se ka o baaraw bila sen kan o la o kɛnɛ wasaman dɔ de ye nin kɛnɛ in ye an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. A fɔ aw ye ko nin waleya min nin n'o ye formation ye ka di tɔndenw ma
sɛnɛ kunkan a diyara an ye kosɛbɛ ka d'a kan an ye gouvernement ye an tɛ se ka yɔrɔ bɛɛ lasɔrɔ ala ni tiɲɛ na mais ni jɛkulu sanuman sɔrɔla jɛkulu min ni olu sera ka ŋaniya sɔrɔ k'a fɔ an k'an ka tɔndenw former sɛnɛ taabolo la vraiment olu ni foli ka kan kosɛbɛ donc o kɔrɔ Amsar den cɛ ni muso ka taa sanfɛ fɔ dugu ma bɛɛ de ka foli bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan k'a fɔ aw ni ce aw yɛrɛ ye ne ye ɲɛtaga sira ye nin kɔnɔ donc nin ye malikura ɲɛtaga sira dɔ ye mɔgɔw aw k'a lajɛ ka wuli ni aw yɛrɛ ye ka sinsin aw yɛrɛ la walasa aw ka se ka bɔ aw yɛrɛ la donc o sira o yera aw kɔrɔ o de ye hakili jiginna k'a fɔ an ka nin kɛ donc vraiment an b'o tɛgɛrɛ fɔ Amsar dini cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ka fɔ jamana bɛ se ka fɔ a wasalen don ni aw ye nin taabolo aw ka continuer ni a ye foli kɛ jama la halisa ka fɔ gouverneur tɔgɔ la directeur régional de l'agriculture Alkasim Barka tɔgɔ la kɛnɛ sanuma in a dayɛlɛ la ala barika dɔ wɛrɛ sera le doucement dɔ wɛrɛ sera ne tun ye sikasokaw olu ka formation kɛnɛ dayɛlɛli dakuruɲɛ 2 de ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Ansaru ye baaraba de k'a la ɲina nin formation in a nafa ka bon kojugu n'i y'a participer hali siɲɛ 1 i bɛna dɔn k'a fɔ ko sɛnɛ kunfɛn ko tɛ ya bani ye wele bila ka taa malidenw ma nin baara la kosɛbɛ surtout Jamiyatul Ansar din tɔndenw u k'u ɲɛsin baara ma u k'u ɲɛsin sɛnɛ ma surtout karamɔgɔw k'a fɔ hadamaden kana kɛ doni ye mɔgɔ wɛrɛ ma kana kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye kana kɛ mɔgɔ dɛsɛlen ye i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ k'i yɛrɛ kun balo ka jɔ n'i yɛrɛ ye walasa i bolo kana bɔ mɔgɔ wɛrɛ t'a nɔfɛ walima ka ɲɛbɔ mɔgɔ wɛrɛ t'a nɔfɛ bani ale jɔra o jɔda de kan wa ale ye ɲɛnamaya kɛ o de kan o la kanubaga a ka kalanden jamanaden ɲuman bɛɛ a bɛ bɛɛ de wele ka na sabula ni ala ye maa min dɛmɛ n'i y'o sɔrɔ o y'i lafiyalen nin cɛkɔrɔba in an bɛ dugawu kɛ ala ka si ni kɛnɛya di a ma ala k'a ɲɛ mɛn a la n'an bɔra yen an y'a fɔ aw ye k'a fɔ kalanko nasira la ale ye wulikajɔ ni cɛsiri min ta a ma dogo mali kɔnɔ madarasa 2000 ani dɔɔni o de bɛ bi minnu bɛ kalan na o hukumu kɔnɔ an ye dɔw yira aw la bi an bɛna yɔrɔ min yira aw la o de ye kajolokaw fɛ yen nɔ a yɔrɔ ninnu na kalansow caman de bɛ yen mais an b'an wasa don dɔ de la dɔrɔn kajolokaw u ka kalanso cogoyaw Umu Kulsum Jaabi bɛ walawalali kɛ an ye o kan an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ ala barika dɔ wɛrɛ sera le doucement dɔ wɛrɛ sera an ka ɲininiw sen fɛ bi an y'an sɛnsɛn ka se Kajolo mara kɔnɔna na alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru a bolofaraba min bɛ Kajolo a n'a lamini na u ka wulikajɔw an'u ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko fanfɛla la ne tɔgɔ ye Abdulaye Kone second cycle Tarbiyatul Banin wal Banat a directeur de mairie alhamdulillah an bolo yan classe 5 de bɛ septième ye 4 septième A B C D huitième 2 A B neuvième fana ye 2 ye o fana ye A B n'i y'o kalandenw olu fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ 600 mɔgɔ 19 cɛden 300 ani 7 musoden mɔgɔ 300 mɔgɔ 12 olu tilan bɛ mɛtiri minnu ni ɲɔgɔn cɛ mɛtiri ye an bolo mɛtiri 12 permanent ye minnu bɛ na ka segin ka na heure di ka taa o ye mɔgɔ 4 c'est comme si mɔgɔ 16 minnu bɛ na ka segin o mɔgɔ 4 na cɛ 2 muso 2 mɛtiri permanent mɔgɔ 12 na cɛ ye 11 muso ye mɔgɔ 1 kɔfɛ secrétaire fana bɛ yen ale ni surveillant fana bɛ kalanyɔrɔ la an bolo surveillant 1 ale ni secrétaire 1 ka fara mɛtiriw kan baara bɛ ka taa nin kɛcogo de la Tarbiyatul Banin wal Banat Kajolo second cycle min b'an bolo deuxième cycle min b'an bolo yan mɛtiri minnu b'a kɔnɔ ani kalanden hakɛ min b'a kɔnɔ bi an filɛ nin na o de ye nin ye
an ka denmisɛnnin wulitaw olu de ye an ka siniɲɛsigiw ye. O kama u ye wulikajɔw ni cɛsiriw caaman kɛ kalan ɲuman bɛ se ka sabati kajolo a n'a lamini kɔnɔna na lamɔliko ɲuman i n'a fɔ an ka alisilamɛya diinɛ bɛ a laɲini cogo min na. An fa ani an karamɔgɔ ale ka laɲiniw kɔnɔna na. Bi sɔgɔmada in na an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn. An bɛ kajolo ma ne ko kajolo ye section ye Ansarudine kɔnɔ. Section minnu ni kalanko ɲɔgɔn yɛlɛn bɛ a kɔnɔ kosɛbɛ. An bɛ Ala fo ka Ala barikada. Sɔgɔmada in na an bɛ secrétaire la formation fɛ. Baara min n'o bolodalen don o de ye kalanko minnu b'an bolo ka baara kɛ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Hayidara tɔgɔ la. Kajolo yɛrɛ mara kɔnɔ o ye kalanyɔrɔ 47 ye. Kalanyɔrɔ 47 na lycée saba ye. Lycée kelen bɛ Kajolo, lycée filanan o bɛ Furu, santé professionnelle fana o bɛ Kajolo. Seconde sigili minnu bɛ a kɔnɔ o ye seconde sigili 8 ye. Alhamdulilayi an bɔra Zewa civil la an bɔra Zewa Ala y'a kɛ an nana Kajolo yan fana. An bɛ Sylvain ka bureau de la nin waati in na. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔso bɛɛ lajɛlen ma commission d'éducation ka taa bila an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Hayidara la. Bi an ka kalanso 47 in kɔnɔ kalanden minnu bɛ an bolo kalanden 10,002 ani kalanden 72 o de bɛ an bolo kalanyɔrɔ 47 na lycée saba professionnel kelen ani ka taa bila seconde cycle ni premier cycle la. Mɛtiri minnu bɛ an bolo bi a kɔnɔna na o ye mɛtiri 200 ani mɛtiri 62 ye. Mɛtiri 262 na muso a bɛ fɔ cɛ o ye cɛ 100 ani cɛ 79 ye a tɔ ye muso ye minnu bɛ an bolo enseignement na école ninnu na. Alhamdulilayi an bɛ Ala fo ka Ala barikada an bɛ baara minnu na n'o ye an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Hayidara y'an bila lamɔ min na n'o ye kalanko lamɔ ye. An bɛ Ala barikada la an bɛ ka san 4 sɔrɔ a la kosɛbɛ k'a sabu kɛ an ka san 3 laban ninnu na examen na k'a daminɛ bagi la ka taa bila DEF la ani centre professionnel bɛ an bolo sabu olu ka promotion fɔlɔ bɔra ka examen kɛ BT ani BT la. Donc olu ye formation kɛ ani CAPU. Ɲinan fana ni Ala sɔnna a ma mɔgɔ nombre min b'an bolo candidat la min na CAPU ni BT la o ye mɔgɔ 59 ye an ka centre professionnel la. Bon bagi fana sira kan mɔgɔ minnu bɛ an bolo bagi sira kan o ye mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 6 ye. Bon DEF la mɔgɔ minnu kan ka examen kɛ an ka seconde cycle 8 na o ye mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 2 ye. O la an kɔni bɛ ka jaabi ɲuman kɔni makɔnɔ komi san tɛmɛnen jaabiw kɛra cogoya min na n'i y'a lajɛ an ka école dɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya ni section ale ye 100% kɛ examen sera ka DEF la. Bon Kajolo yɛrɛ o ye 98% kɛ an ka bagi yɛrɛ fana na 71,70 o ye kɛ bagi la. Ni Ala sɔnna a ma an ka bagi promotion fɔlɔ min kan ka bɔ o y'an ka pensionnaire minnu filɛ nin ye Furu lycée la olu promotion fɔlɔ kan ka kɛ mɔgɔ 37. O la nin baara de bolodalen bɛ an bolo kalanko sira kan Kajolo section kɔnɔ yan. An bɛ an ka ɲɛmɔgɔso bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka dugawu ɲini an ka ɲɛmɔgɔ ye an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ka an bɛ dugawu ɲini an ka ɲɛmɔgɔ fɛ a ye si ni kɛnɛya Ala ka o de di an n'a ma. An bɛ tila ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲini aw fɛ an karamɔgɔba ye o min kɛra nin sababuɲuman ye an ye n'o ye Alhaji Alasani Mahamadu Ɲangi ale de ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri a n'a ka hakilina miiri ɲuman o de y'a to an sera ka sanayɛlɛ sɔrɔ kalanko la nin waati ninnu na. Ni Ala sɔnna a ma a ka hakili ɲuman n'a ka baara bolodaliw la an hakili bɛ université la inshallah waati nataw la ka o dugawu ɲini kɛ aw fɛ k'a deli Ala fɛ sababu ɲuman Ala k'o k'an ye dɔnni kuma barika ma Ala k'o de di an ma. An bɛ foli belebeleba commencer kɛ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ale min ka wulikajɔ n'a ka kɔnɔnajɛya o ye an bila nin baara in na. N'a ma ɲɛ k'a fɔ
an fa ani an karamɔgɔ ale hakilina ana miirinaw tɛ dɔwɛrɛ ye jogo ɲuman bɛ se ka sabati an ka jamanaw kɔnɔna na an ka denmisɛnnin wulitaw u bɛ se ka lamɔ cogo ɲuman na i n'a fɔ alisilamɛya diinɛ y'a laɲini cogo min na o kama alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru olu fana ye ba don kosɛbɛ ka hakilina in ta ka baara kɛ ni a ye kosɛbɛ wa u ma da duguma kalansow dɔrɔn jɔli ma koyi an filɛ donni min na i ko bi cɛmancɛ kalansow caman de bɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru tɔgɔ la u ka sigidaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an filɛ nin ye sigida min kɔnɔna na n'o de bɛ tali kɛ kajolo a n'a lamini cɛmancɛ kalanso belebelebaw caman de b'u u bolo kajolo dugu yɛrɛ kɔnɔna na fo ka taa se u ka marabolo wɛrɛw ma fɛn min ye lycée tarbiyatul bani wal banati kajolo dugu kɔnɔna na a sinsinna san 2016 ka taa bila san 2017. Alhamdulillah bi an bɛ lycée cours kɔnɔ direction kɔnɔ n'o ye sanawiya tarbiyatul bani wal banati fi Kajolo lycée franco arabe tarbiyatul bani wal banati Kajolo dugu kɔnɔ. O lycée an sabin ka lycée Kajolo ya lycée min alhamdulillah ni a bɛ ka nka ɲɛtaga sɔrɔ a ka baaraw la parce que lycée yɛrɛ mɔgɔ ka d'an ma an ka baara daminɛ administration ka baaraw daminɛ depuis année scolaire 2016-17 mɔgɔ yɛrɛ b'a orienté ka na lycée in na o kɛra année scolaire 2017-18 donc an ka 10e fɔlɔ-fɔlɔ o kɛra 2017-18 donc o kɔrɔ ye an ka bac siɲɛ fɔlɔ o kɛra 2020 bac ye 2020 ka taa o la nin y'an san wɔɔrɔ ye bac la salon bac tɛmɛnen o kɛra an san wɔɔrɔ ye bac la o waati kɔnɔna na bac san wɔɔrɔ in kɔnɔna na an sera ka mɔgɔ min bac sɔrɔ lycée in tɔgɔ la a bɛ taa mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 80 ani mɔgɔ 1 sabu an ka bac san fɔlɔ mɔgɔ min bac sɔrɔ yan o y'a sɔrɔ an ka mɔgɔ min ta o ye mɔgɔ 8 o y'a sɔrɔ jate min kɛra mɔgɔ 20 ani 7 jate donc an ka bac san filanan o kɛra 2021 donc o la mɔgɔ min bac sɔrɔ an bolo o kɛra mɔgɔ 50 ani mɔgɔ 2 o y'a sɔrɔ candidat min yɛrɛ tun bɛ an bolo min bac t'an tɔgɔ mɔgɔ 90 ani mɔgɔ 1 o mɔgɔ 92 ni 2 o ye bac sɔrɔ donc an ka bac san sabanan mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 1 bac t'an tɔgɔ la o mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 1 na 42 ye bac sɔrɔ an ka bac san naaninan mɔgɔ min bɛ bac kɛ an tɔgɔ la o kɛra mɔgɔ min bac sɔrɔ o kɛra mɔgɔ 30 ani mɔgɔ 3 o y'a sɔrɔ an ka candidat tun bɛ mɔgɔ jatew kan ka kɛ mɔgɔ 33 bac sɔrɔ donc an ka bac san duurunan o kɛra mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 1 donc mɔgɔ min bɛ mɔgɔ 1 bac sɔrɔ la donc salon tun y'an ka bac san wɔɔrɔnan an taara ni mɔgɔ 35 ye mɔgɔ 35 bi bac sɔrɔ donc o la Sikaso académie yɛrɛ bɛɛ la yan lycée kɛra premier ye parce que e ni candidat effectif min taara ani e min kɛ mɔgɔ si ma se ka yan sɔrɔ parce que o la an ye 70,35% an y'o sɔrɔ donc o la san damadɔ kɔnɔna na mɔgɔ 281 i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min donc nin y'o jatew ye bon bibi in na mɔgɔ min b'an bolo bibi in na ekɔliden na a bɛ taa total bɛ taa mɔgɔ 358 kɔnɔna na donc cɛman bɛ taa mɔgɔ 217 musoman bɛ taa mɔgɔ 141 donc u bɛ kilasi 3 jate minɛ kilasi 3 min na a bɛ bon fila kɔrɔ ye kilasi 10 o ye sali 2 ye kilasi 11 o ye sali 2 ye kilasi 12 fana ye sali 2 ye donc kalanden minnu dilan bɛ ni kilasi minnu kɔnɔ nin cogoya in na donc an bɛ ka an ka baara kɛ ni cɛsiri ye alihamudulila mɛtiri minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ taa fo mɔgɔ 10 ani 9 na o mɔgɔ 10 ani 9 na muso bɛ taa mɔgɔ 4 jate la donc lycée bɛ ka baara kɛ nin cogo in na administration ni mɛtiriw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa nin hakɛ in na o y'a sɔrɔ administration mɔgɔ bɛɛ lajɛlen dafa min na ka taa proviseur censeur économe ani enseignant général ani secrétaire donc a bɛɛ ka bonya bɛ i n'a fɔ e yɛrɛ y'a imagine fɔ cogoya min na sisan donc lycée in a baara bonyana komi sɔrɔsi minnu ka mɔgɔ de minɛ a bɛ dɔɔnin bɔ donc pour ka se ka sira surunya mɔgɔw la lycée in bolofara dɔ fana dayɛlɛla furu donc furu da in o fana bɛ tɛmɛ baara kɛ olu yɛrɛ ni ala sɔnna a ma ɲinɛ olu ka bac san fɔlɔ o bɛ kɛ ɲinan ye donc mɔgɔ min bɛ candidat mɔgɔ ɲinan a bɛ taa mɔgɔ 33 jate la donc ni ala sɔnna ma olu bɛ ka bac san fɔlɔ kɛ ɲinan donc an bɛ jɛ ka dugawu kɛ halisa ɲɛtaga caman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya ni lycée in ye olu fana baara kɛra kɔnɔ ka se ka baara kɛcogo ɲuman o hakilila ani baara yɛrɛ dɔnni ala k'o kalifa an ma an bɛ na baara min ta ka
se ka tɔnɔ caman bɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan an kɔni b'a dɔn nin se ka taa dɛ wɛrɛ ka na se bi ma an ma baara o baara dɛmɛ dɔ bɛ se ka y'a kɔnɔ mais alhamdulilayi cɛsiri min kɛ ka tɛmɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka na se an yɛrɛ ka laban kɔnɔna na an bɛ kan ka taa pati min na an bɛ se ka min fɔ baara o baara gɛlɛyaw de b'a la donc gɛlɛya min b'a la halisa fɛɛrɛtigɛw bɛ yen ka se ka o gɛlɛya fana ka se k'o y'a sɔrɔ formation dɔw bɛ an bɛ participer min na pour ka se ka baara kɛcogo ɲuman ka se ka olu nɔgɔya o yɔrɔ ɲini kɛra an bolo donc inspecteur bɛ na ka na mun kan ka apprécier formation kɛ an bɛ kan ka baara kɛ nin cadre in na. Jamiyatu Ansardinil Islami tɔndenw Kajolo an'a mara kɔnɔna na olu ma dan kalansow jɔli dɔrɔn ma wa u ye baara dege yɔrɔw fɛnɛ bila sen kan ni an b'a fɔ centre professionnel denmisɛnninw bɛ se ka taa baara degew kalan kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na k'a daminɛ informatique la fo ka taa se kuranko baaraw ani mécanique o n'a ɲɔgɔnna caman. Ami centre de formation professionnelle chez Fla ani o dayɛlɛla année scolaire kɔnɔna 2022-2023 donc o san saba ye ɲinan ye alhamdulilayi da daminɛ ko bi an tɛ se ka ma gɛlɛ ala kan voilà donc an bɛ se ka fɔ k'a daminɛ 2022-2023 ka na se classe ma donc ekɔliden minnu b'an bolo kɔrɔ kan ka bɛn ekɔliden mɔgɔ 120 ma kɔnɔna na filière caman bɛ yen minnu ye pratique professionnelle ye donc secrétariat bɛ yen donc mɔgɔ 10 bɛ an bolo la min ye technique comptabilité mɔgɔ o mɔgɔ 10 bɛ an bolo donc minnu ye électromécanique donc olu mɔgɔ 94 ani 4 donc maître jɔlen 10 ani 7 bɛ an bolo minnu ye u ka baara dɔn o bɛ ka an dɛmɛ a kɔnɔna na kosɛbɛ donc kɔnɔna na administration na an ye mɔgɔ 5 an minnu bɛ baara kɛ k'a daminɛ ne yɛrɛ la directeur général de CEPA Chérif la ka na se n ka adjoint directeur des études ma donc n'o ye monsieur Aruna Kulibali ne yɛrɛ ye monsieur Isaka Ouattara donc ka na se surveillant général donc monsieur Seydou Ouattara an ka comptable n'o ye économie ye monsieur Ella Samare ani an ka secrétaire madame Diarra Aminata Koni alhamdulillah ni mun ka baara kɛ centre de formation professionnelle chez Fla. Islami a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kunfinya bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ ani ka baarantanya kɛlɛ lamɔcogo ɲuman jogo ɲuman bɛ se ka sabati an ka denmisɛnnin wulitaw la an fa ani an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madan Haidara a hakilina a n'a kunkilennaw olu bɛ se ka faamuya cogo min na. Centre de formation professionnelle chez Fla ka hakilina ti dɔwɛrɛ ye a kun ye pour que denmisɛn minnu bɛ yen ni o nana an ka se ka jamana dɛmɛ pour que formation bɛ se ka denmisɛnw yɛrɛ bɛ se ka formation julen sɔrɔ cogo min na ka baara kɛ ni o yɛrɛ ye o yɛrɛ ka entreprise dayɛlɛ c'est à dire yɔrɔ min na bi an bɛ entreprise ɲɛna de kan n'i y'a ta k'a lajɛ jamana tɛ se ka bɛɛ intégrer donc o kɔnɔna na fana Chérif la ye hakilina min sɔrɔ o de ye an ka centre dɔ dayɛlɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye denmisɛnninw ka se ka formation julen sɔrɔ a kɔnɔ o tilalen kɔfɛ waati dɔw bɛ se ka ko kɛ ni o yɛrɛ ye fana bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ dɔ la misaliya la minnu bɛ yen olu na ɲɔgɔn caman an da na se ka se a bɛɛ ma donc bakurubaya la an bɛ se ka min fɔ aw ɲɛna o ye nin ye donc hakilina caman bɛ a la ka ɲɛsin denmisɛnninw yɛrɛ ka ɲɛtaga ma min tɛ nin si ye tuguni. Siga t'a la nimisi wasa ani hakilisigi caman sɔrɔla ka sanga ni nin baaraba kɛlen ninnu ye Jamiyatu Ansardinil Islami tɔndenw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an filɛ sigida min kɔnɔ Kajolo a n'a mara. Jamiyatu Ansardin bolofara min bɛ Kajolokaw fɛ dɔn an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ ni u ka cɛsiri la an b'a fɔ a barika bani ye. ala ka sini kɛnɛya di an ma dɔrɔn wallahi ni ala ye sini kɛnɛya di an ma mɔgɔw y'u sew kɛ k'u sew fɔ baniko la mais an fana seko ni an donko ye min ye
diɲɛ ma k'a dɔn ni cɛkɔrɔba in jɔn de don a bɛ ka baara jumɛnw kɛ ni ala sɔnna ma o bɛ ye an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn ka segin ka an karamɔgɔ fo n'o ye Mamadu Salihu karamɔgɔ ye nin ko in an y'a kumaɲɔgɔnya n'ale de ye a ka kɔnɔnjɛlenya de ye an dɛmɛ sabula Mali kɔnɔ ale de bɛ kalanko kunna fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ka wele sera yɔrɔ o yɔrɔ a cunna cogo cogo u seko ni u dɔnko u y'a fara ɲɔgɔn kan ka nin baara nin kɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a lajɛ Kajolo mara la kalanso 47 o de bɛ yen o de la n k'i ma an bɛ taga yɔrɔ minnu na an bɛ yɔrɔ dɔ dɔrɔn de ta a la ka se k'o yira mɔgɔw la mais an bɛ donni na i ko bi karamɔgɔ min b'u bolo karamɔgɔ 262 min b'u bolo i yɛrɛ k'a lajɛ karamɔgɔ 262 nin kelen o kelen ye denbayatigi de a cɛman n'a musomanw Allahu akbar wo Haidara jɔyɔrɔ a jɔyɔrɔ quoi jamana in kɔnɔ a ka bon n'ale ye ninnu bɛɛ sara n'ale ye ninnu ka denbayaw bɛ balo o ye yen dɔrɔn ye mara tɔ ninnu t'a la jamana wɛrɛ ninnu t'a la an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ ka anniversaire Haidara ka anniversaire a bɛ yira ni fɛn minnu ye o ye Haidara ka baara de ye kuma tɛ wallahi a ka baara wa a bɛ lakali ni kuma minnu ye n'a yɛrɛkun ka baaraw ye kabako don an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye ala ka si ni kɛnɛya di n y'a fɔ aw ye n ko ni 12 mai sera u bɛ tilen k'an wele an balimaw kanuɲɔgɔnw minnu ni Haidara ko b'u dusukun na su ni tile a ka d'u ye occasion ka na u ka cɛkɔrɔba in fo k'a waleɲuman dɔn parce que a dɔw fana bɛ nisɔndiya de k'a fɔ ko Haidara ka 12 mai na tiɲɛ na ne sera ka dakuruɲɛ 2 fɔ ala k'a ka man baraji ye an wulila tuguni ka don dugu kɔnɔ dakuruɲɛ 2 minnu fɔla foli ni duwawu la k'a ɲɛsin cɛkɔrɔba ɲuman ma an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ nisɔndiyalen de bɛ ka Sherifla mɔgɔw reçoit tilegan in na famille ɲangando la Bani ka anniversaire an nisɔndiyalen don Ousmane Cherif Madane Haidara a bɛ 71 ans sɔrɔ le 12 mai 2026 an bɛ dugawu kɛ Cherifka ye ala ka sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman d'a ma ala ka san caman yira na hɛrɛ la vraiment an bɛ nisɔndiya ni Bani ka anniversaire ye cɛba min nana k'an kunnafoniya diinɛ taabolo caman na k'an bɔ dibi la a bɛ wajilu min kɛ a bɛ hakili caman di an musow ma a bɛ faamuya caman d'an ma kuma foyi t'an da nisɔndiya dɔrɔn de bɛ ne yɛrɛ ye ni ɲɔgɔnna caman association musulmane Baïcha tɔgɔra ani n ka karamɔgɔ an bɛ dugawu kɛ joyeux anniversaire a Ousmane Cherif Madane Haidara ya rabi ala ka san caman fara si kan a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ a ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ agencew b'a bolo kalanyɔrɔw b'a bolo foragew senna ka di mɔgɔw ma Bani ka ɲumanya tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ dugawu de kɛ ala ka nɔgɔya an yɛrɛ an k'a ladege n'a ka denbaya an bɛ dugawu kɛ ala ka sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman d'an ma u bɛ kunnafoni jɛnsɛn min na n'o ye wajuli ye ka adamadenw bɔ fili la u sara bɛ ala de Haidara e ka foli tɛ se ka fɔ ka ban an musow kun nisɔndiyalen don nka an bɛ fara ɲɔgɔn kan i ye bɛn min sabati silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ vraiment an nisɔndiyara i kɔrɔ kojugu parce que mɔgɔ min bɛ bɛn sabati silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ i ye bɛn sabati duw ni ɲɔgɔn cɛ i ye bɛn sabati den n'a ba ni ɲɔgɔn cɛ i ye bɛn sabati muso n'a cɛ ni ɲɔgɔn cɛ i ye bɛn sabati jamana yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ don da kelen fɛ bɛɛ bɛ bɔ da kelen fɛ an hakili sigilen don i ma taabolo bɔ foyi taabolo la bɛɛ ka k'i bolo i kɛra kadiriya ye o i kɛra sufi ye o i kɛra sunamɔgɔ ye o i ye bɛɛ kɛ kelen ye ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kɔ k'an bɛɛ ka bɛn vraiment an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛn ye sabati ala k'i ka laɲini sabati ala k'an ɲɛ min na ala ka si ni kɛnɛya d'an ni ma i y'a Haidara i ni ci yɛrɛ ye halisa ala ka jamana jɛ ala ka jamana kɔsuma ala ka mɔgɔ jugu gɛn ka bɔ an sen kɔrɔ minnu fatura ala ka hinɛw na ala ka taa ko ɲuman d'an yɛrɛ silamɛw bɛɛ ma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Haidara ka ɲumanya di ma ne bɛ min dɔn a la
Haidara nani ka mɔlu sɔn an mɔlu ka san mugan ni fila saba ye ɲinan ye Haidara ni nana sigi n'o lamuya n'o ma bɛ ɲagami n'o an na mɔlu sigi wa na mɔlu ka ni fa an n'a ni mun ne nana ne ka ka mɔlu kɛ ɲɔgɔn fɛ sigi n'o i y'a mɛn Haidara ka ɲuman de b'a n'a yɛrɛ mun y'a foyi ɲɛgɛn ne ma mɔgɔ ɲɛnɛma no hali ne hali ni lafiya a b'a f'u ye ne ba ne ɲɛna na ka mɔ nɔnɔ ma a ye sira ma y'a kan no ni mɔgɔ min n'o ma a y'a wele a kan no a b'o f'u ye a b'o mun y'a na kan n ka nɔ bɛ Haidara ye ala ka kɛ k'a ɲugu hɔrɔn ma ɲamani ɲugu ne ma i la dɛ ne ma di mɔgɔ ye n ka ala ka kɛ k'a ɲugu hɔrɔn ma ala ka don a ɲugu kalo nimoro ala ka baara ɲamunu ala ka ɲɛ ala ka lahara ɲa ala ka ɲɛ ala ka lahara ɲa ala ka maa layina ala ka ɲina ala ya rabbi n'a mun na ala foyi ne ka n'a nese a ka baara in na foyi ka n'a nese k'an ka cɛkɔrɔba ye san 70 san 1 k'a y'o sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka simaya ala ka barika don a si la ka san caman fara a si kan a ye ɲumanya minnu kɛ hali bi ala k'olu kɛ dalu y'a bolo ala kana dalu jɔ a kan a ye ɲumanya caman n ka musokɔrɔba bɛ k'o de ɲɛf'i ɲɛna tan tɔ komi a kumakan man ɲi kosɛbɛ bana in y'a sɛgɛn donc Haidara de y'ale ka mawuludu sigi ani Ismaila Darame a tun bɛ k'o de ɲɛf'i ɲɛna san o san Haidara tun bɛ na ka mawuludu la ani fa tun bɛ na fana ala ka hinɛ la ala ka a fara silamɛ suw kan ala k'an ka jamana kisi k'an ka jamana tanga k'an ka jamana bɔ juguw bolo an bɛ sirijuw fana wele u ka dugawu kɛ jamana in sɛgɛnnen don ka dugawu kɛ sɔrɔsiw ye jamana kamana galen don dɛ bɛɛ kɔnɔla fililen don a ka fɔ cɛkɔrɔba ɲɛna n'a ka mɔgɔw ka wuli ka jɔw boloda ka dugawu kɛ kalanbulon bɛɛ bɛ dugawu la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an mago bɛ sirijuw ka dugawu la kosɛbɛ kosɛbɛ an kɔni an ka foli da yan nɔ alhamdulilayi an bɛ donba kɛnɛ kan Alahu subahanahu wa taala ale de y'a fɔ a ka jɔnw ye a ko la in shakartum la zidanakum a ko n ka jɔnw ni ne ye nɛɛma kɛ aw ye n ka nɛɛma in na n'aw ye n barikada n bɛ nɛɛma kana ka jinɛ sira yira i la hali n'i ye diɲɛ fɛn bɛɛ k'o tigɛ i t'o sara sɔrɔ anw fari ka si n'i y'a bɛɛ yɛlɛma ka kɛ dalanɛ ye k'an ka Alahu subahanahu wa taala fo Haidara sɔrɔli la anw tɛ se ka ala fo ka se Alahu subahanahu wa taala foli hakɛya la ala sɔnna Haidara a bɛna san 71 sɔrɔ le 12 mai barikadaba de ye nin ye Mali dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ ka ala barikada ni Haidara sɔrɔli ye o de la ne b'a fɔ n ka kumaw kɔnɔna na n ko an bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye ala kana ne n'aw ka Haidara ye kɛ Abu Lahabi ka Mustafa yeli ye kisi ni nɛɛma b'a kan Abu Lahabi ale ye Mustafa fanicinin de ye k'a ye ka tila ka bala o ka taa jahanama kɔnɔ o bɛ cogo min na maliyɛnw Haidara tile ni mɔgɔ tile mana bɛɛ dugukolo sanfɛla la k'e ka taa don janimɛ kɔnɔna na ne bɛ sɔn k'a fɔ n ko ayi hali u man ka taa n'i y'a dawolo la u kan ka taa n'i ye fa dugumala de la bani anw bɛ ala fo n'a ye ka ala barikada n'a ye ka d'a kan a nali kɛra hɛrɛba de ye I ɲɛ b'a la diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw ka hinɛ ɲɔgɔn na hinɛ kun bɛ ka kɔrɔ dɛ mais ka hinɛ minɛ hinɛ ka don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ juguya ka bɔ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ keleya kana silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ a sababu bɔra Haidara de la Haidara y'a n'a bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye Haidara ma tagabolo bɔ tagabolo la Haidara ma fɔ ne ni nin de tɛ kelen ye Haidara filɛ nin a y'a yɛrɛbakun saraka maliyɛnw de kama a y'a yɛrɛbakun k'a kɛ komi ayi ko dimiyɔrɔ yɛrɛ tɛ ale la n'i ye diɲɛ fɛn fɛn kɛ Haidara la wallahi n'i seginna i kɔ Haidara yafalen don bɛɛ ma ni ne ni Haidara sigilen don ni b'a lajɛ k'a lajɛ ni malimatu bariki kanɛ ni ma Haidara suguya ye ni b'a lajɛ ni ɲɛ t'a qualité la wa n t'a suguya dɔn I mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye Haidara n'i bɛ ko mun y'a to a ye fanga sɔrɔ wajiri la mun y'a to Haidara filɛ nin a sera ka mɔgɔw kɛ kelen ye bɛɛ tɛ se k'o kɛ dɛ o kɛra sababuya min na dɛ Haidara yɛrɛ qualité o de la sociologue de don Haidara filɛ nin an ka société ani adamadenya tagabolo a b'o de don o de la Alahu subahanahu wa taala ko ka wajulu kɛ cogoya o cogoya la bili hikima min ye kɛ o hikima o bɛ Haidara la ani kodɔn min ye o kodɔn fana a bɛ Haidara la n ko don dɔ la ne delila ka taa suguba kelen kɔnɔna na wallahi anw ye mɔgɔ suturalaw de ye
ko bɛɛ kelen don ala ɲɛkɔrɔ anw filɛ nin ye an tɛ nkalon tigɛ diinɛ in kama abada lezi ne taara sɔrɔ u bɛ ka cɛ dɔ de ci n dɔnbaga don bɛɛ b'a dɔn ni ne yɛrɛ kumana dɔrɔn mɔgɔw b'a dɔn n bɛ fɛ ka mɔgɔ min tɔgɔ fɔ a falen baw bɛ k'a ci a mɛnna dɔɔni dɛ u bɛ k'a ci i b'a dɔn musow hinɛ ka bon musokɔrɔba dɔ nana k'a y'a to yen sa ala ni alakira kama k'a y'a to yen nɔ a y'a to yen nɔ a y'a to yen banni kama o fɔlen min kɛlen dɔrɔn a sina ka fɔ ten e ala musokɔrɔba ne yɛrɛ filɛ nin ye kɛ o y'a sɔrɔ u y'a ci fo joli bɛ bɔ a nun na a da fɛ a ko ne yɛrɛ filɛ nin ye ko ne ye Ayidara kanubagaba dɔ de ye musokɔrɔba ko k'e ye Ayidara kanubaga de ye awɔ zonge in ko awɔ musokɔrɔba in ko n'o y'a sɔrɔ e ye Ayidara kanubaga ye ko Ayidara hɔrɔma kosɔn yarabi a ma kala k'i tubi ka bɔ nin na hali o ma tɛmɛ san damadɔ kan komi an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn yan an bɛɛ lajɛlen ye Bamakɔka de ye an bɛ ɲɔgɔn kalama mais ni nana tubi bi minnu tulo bɛ ne na minnu b'a dɔn bi na wallahi a bɛ ka mɔgɔw de bila ka taa hiji la bi donc Ayidara ko a nana hɛrɛ de kama o de la kuranɛ haya dɔ bɛ yen ni ne y'a mɛn dɔrɔn a fɔra ale mɔkɛ de ma mais ne bɛ kuranɛ haya in ye Ayidara de la o ye jumɛn ye Alahu subhanahu wa taala a y'i kanto ala kira de ma a ko law kunta fazɔ ghalizɔl qalbi lanfaduhu min awlika Alahu subhanahu wa taala ko a ko Muhamɛdi ne kun kɛra mɔgɔ dusukun jalen ye i nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ kun bɛ boli ka bɔ i la ni b'o o aya in dɛ ne b'o de ye Ayidara la Ayidara dusukun ka maga Ayidara bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ Ayidara bɛ bɛn de fɛ Ayidara b'a fɔ k'an ka kɛ kelen ye surtout kɔsa in na ne ye Ayidara lajɛ ne ɲɛ ma se Ayidara danna Ayidara filɛ nin ye Ayidara de ka wuli k'an ka ɲɔgɔn minɛ k'an ka miiri Alahu subhanahu wa taala ka kuranɛ haya la ka ala de y'a fɔ an ɲɛna ko wa'tasimu bihablillahi jamiyan wala tafarraqu ko ala de ko k'an ka ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen na k'an kana fara a nana ne terikɛ fɛ yan kanubaga n'o ye Yakubu Dugure ye kumana mina bilennen ba anw kɔ ko musow ka wajulu ye haramu ye Yakubu Dugure de y'anw défense ta Ayidara a nana se Yakubu Dugure fɛ yen mɔgɔw nana kɛ ka ne ka sofa de ko Malimatu k'i tɛ na ko Ayidara nana i terikɛ fɛ yen ne ko n ko jangaw tɛ Ayidara ko kalama n ko aw ma fɔ Yakubu Dugure yɔrɔ o ye tɔrikatigi de ye n ka y'aw sigi aw ka ko tɔ lajɛ Ayidara donna mɔgɔ bɛɛ fɛ parce que juguya t'a kɔnɔ ka se mɔgɔ ma a taara don silamɛ bɛɛ kan k'an ka bɛn ko ka d'a ka juguw ma deli ka se silamɛw la silamɛ nafiri minnu ma an senkɔrɔ k'olu de ye problème ye silamɛya ma sinon jugu kun kelen ma deli ka se silamɛya la abada lezi Ayidara ɲɛ b'o de la i b'a dɔn ikimatigi de don ale bɛ kow natɔla de donc ni mɔgɔ min bɛ nin bɛɛ la anw bolo ni o ka bangeni bɛ ka se o n'anw ma ala barikada o an bɛna kɛ fitiriwale de ye ala ma wallahi anw tɛ kɛ fitiriwale ye ala ma n'i y'a mɛn ko fahimul fahama Ayidara de y'o ye faamutigiw ka faamutigi nurul huda wallahi kana a ba dingɛ kɔnɔna de Ayidara ye donc ni o ka bangeni sera se fɛn fɛn b'anw ye ala barikada kɔfɛ an b'o de kɛ wa n'a sera muso kalayɔrɔ fɛn fɛn bɛ yan ne yɛrɛ ka kalayɔrɔ la bɛɛ b'a fɔ Malimatu bani bangena dɛ an bɛ invitation de kɛ ka sogow jeni an seko la se hakɛ min b'an ye an b'an ka wariniw fara ɲɔgɔn kan ka boisson san ka nisɔndiya ka ala barikada o de la silamɛmusow anw de kan ka nisɔndiya Ayidara ko la ni bɛɛ lajɛlen ala kira kɔfɛ kisi ni nɛɛma ba kan an fa n'an baw kɔfɛ olu min ma ɲigin an musow la olu minnu taara anw don kalan na an masaw kɔfɛ dɛ wallahi Ayidara de ɲɛna musow ma ni bɛɛ lajɛlen ye Ayidara ma sɔn jɔnmaya ka kɛ musow la an ni Ayidara bɛna ta kuma a b'a fɔ k'a ye kuma di musow ma fɔlɔ wa télévision so min na ne filɛ an ta n'o ye sirifila ye n'u bɛna ta yɔrɔw la a kɛra ziyara ye a kɛra fɛn fɛn ye a bɛ fɔ de ko ka kuma di musow ma n'o tɛ anw fa n'an baw kun ye an don kalan na an kun nana kɛ de komi ɲugutɔ fɛ ka sɔrɔ valeur min bɛ muso la ala de b'a dɔn mais jɔnni nana dɔn ko muso ye hɛrɛ ye jɔnni nana dɔn ko muso ye nɛɛma ye jɔnni nana dɔn k'a fɔ ko ni muso kɔntana i kɔrɔ dɔrɔn hali cɛw ni musow i ka jama la n'a muso ka ca taɲɛ b'i ka o tɔn na mais Ayidara de nana o dɔ k'anw valeur dɔ ka bonya di anw ma sinon wagati kɛra la Mali kɔnɔ yan a dan tɛ hali k'a fɔ ko musow ka wajiri kɛ n'anw kun bɛ wajiri la
limami dɔw de kun bɛna fɔ anw ɲɛna ko muso ka wajulu tɛ bɛn a y'aw kan na jigin dɛ mais an ka kuranɛ durusi o ma kɛ haramu ye mais an ka wajulu fɔ an kun b'a f'u ɲɛna n ko aw se bɛ muso minnu ka wajulu la mais jɔnni nana bonya di musow ma o ye Aidara ye jɔnni nana karama di musow ma o ye Aidara ye jɔnni nana kɛ komi musow tɛ ɲugutɔ fɛ o ye Aidara ye donc ni Aidara bangeni sera wallahi n'anw b'a ni yɔrɔ dɔn anw silamɛ musow n'anw b'a ni yɔrɔ dɔn diɲɛ don o don an bɛ nɔnɔ kɛnɛ de ta ka Aidara ni arrosé n'a ye wa ni se bɛ anw ye Aidara filɛ nin a bɛ san 1000 ni kɔ de balo wallahi o tɛ ala kɛɲɛ ala bɛ se fɛn na min ka bon ni o ye donc silamɛ musow ni i y'a fɔ k'anw ka content ko ka Aidara ka anniversaire ko ka dɔ fɔ Aidara kan wallahi Aidara ka ɲumanya anw tɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ Malimatu Barike filɛ nin ne sera Aidara ma k'a fɔ a ɲɛna n ko bani n ka ka di ne yɛrɛ i yɛrɛ de kana ne ka mawuludu la ala anw ɲɔgɔnna gerebu ni bonya tɛ mɔgɔba de bɛ bonya valeur dɔn bani ye mun kɛ a yɛrɛ de nana ne ka mawuludu kɛnɛ kan ka tila k'a bolo don a kun ka tila ka wari bɔ k'a di ne ma wallahi ne bɛ Aidara ko lajɛ kɛ ne ɲɛ tɛ se a dan ne la an mana taa wajulukɛlaw ka tɔn min sigilen juru Aidara bɛ bɛn de fɔ anw ɲɛna a b'a fɔ ko ni mɔgɔ min ta aw fɛ yɔrɔ ne kun dusu ka kalan wajuli la mais ni ne wajulu k'a ɲɛna na n'an tila dɔrɔn a b'a kɛ taa kanɛ i bɛ taa dɔɔni taa dɔɔni Aidara a ɲɛ bɛ mɔgɔw wajulu a ka comportement bɛ mɔgɔw wajulu a kumacogo bɛ mɔgɔw wajulu donc duwawu don de bɛ anw bolo ka kɛ bani ye ya Rabbi yama Allah subhanahu wa ta'ala san camanba bɛ e de bolo i k'a di anw ka karamɔgɔ ɲuman karamɔgɔ sanuma ma wallahi Aidara anw min ɲɔgɔn ye wa an tɛna ni ɲɔgɔn ye an bɛ ala de deli ya Rabbi yama i ye den minnu sɔrɔ ala k'olu tɛmɛ i la i ye den minnu sɔrɔ ya Rabbi yama i y'a bila yɔrɔ min na olu ka tɛmɛ i la o de la Allah subhanahu wa ta'ala ye muso d'a ma ala y'a kɛrɛnkɛrɛn de parce que n'ala bɛ fɛ cɛ ka taa ɲɛ dɔrɔn a bɛ muso belebelebaw de d'i ma k'a daminɛ Bafunɛ na ala ka hinɛ a la ka na se tanti Jara n'a dɔgɔninw ma ala ye Aidara garijɛgɛ ni belebele damaw de ye o kɔfɛ ala nana den o de d'a ma ala ma sɔn lebu yɔrɔ ka kɛ den ninnu si la anw yɛrɛ ka groupement ɲɛmɔgɔ anw yɛrɛ ni min bɛ tɔn kelen na n'o y'an ka sifilakaw ka ɲɛmɔgɔ dankan ye n'o ye Cheick Tijani Haidara ye vraiment an ka foli b'a ye ala nana o de kɛ a ka golo ka sigi ye bi vraiment doni min b'a bolo doni belebeleba mais ne b'a dɔn a bɛ s'a kɔrɔ ala k'a ta fanga di an n'a ma donc an bɛ duwawu de kɛ ka weleweleda kɛ muso bɛɛ lajɛlen Aidara ka anniversaire in na ni min se maribatigɛ de ye a don denmisɛnninw lajɛ kari kɔnɔ i k'a don o ma i k'i ka diɲɛlatigɛ lajɛ ni min se sɔgɔsɔgɔ bɔnbɔn de ye walima tamaro a sanga di denmisɛnninw ma mais ne bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ o ye nɔnɔ de ye a ye nɔnɔ san a k'a di denmisɛnninw ma a ka duwawu kɛ bani ye hakilina min b'a la a ka tila ka duwawu kɛ parce que ale bɛ bɛn de kɔ a fura d'a ma a ko ne faso de hali n'i tagara k'i bɛna faso tiɲɛ kuma de fɔ Aidara ye Aidara ko k'ale faso de donc a ye duwawu kɛ faso in ye kunu fo bi an b'a ɲini ala fɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a mɛn an kɔrɔ san caman bɛ ala bolo ala k'o fara a si kan an y'o ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'a n'a si caman karamɔgɔ ye fɛn mun ɲini silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ adamadenya yɛrɛ kɔnɔna na i kɛra silamɛ ma kɛ silamɛ o ye jogo de ye jogo ye fɛn ye adamaden na mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ka taa dan na quoi fɛn mun ka ɲi adamaden ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o ye jogo ɲuman de ye fɛn min ka jugu adamaden ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o ye jogo jugu de ye i jogo jugu de ka tɔɔrɔ ka bon i kan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan i jogo ɲuman de ka hɛrɛ ka bon i kan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan n'i y'a ye fɛn bɛɛ sɔrɔ diɲɛ na a ka ca la i ka ɲumanya de bɛ a lase i ma donc o la an tɛ se ka karamɔgɔ ka ɲumanya fɔ ka se a dan na dangandenya ani jɛnɛya ni manamanako karamɔgɔ ye mɔgɔ min bɔ a la bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama an tɛna fɔ k'an bɛ fɛn fɔ o la quoi o ma dogo mɔgɔ si la quoi an ka jamana bɛ situation min na bi n'i y'o jateminɛ i b'a dɔn ni an ka karamɔgɔ ka laɲini faamuyalen kun don k'a fɔ ko k'a lawaleya an tɛ bin ni dingɛ kɔnɔ fiyewu o tuma na fɛ bɛɛ lajɛlen ka lajɛ n'i y'a ye hali sisan mɔgɔw b'a ka video ta k'u publier ka lasigili kɛ u kan o kɔrɔ ye de ko bɛ ka kɛ bi a y'a bɛɛ fɔ ka tɛmɛ o kɔrɔ ye de ni mɔgɔ don n'a kun faamuyara a ka ca la an bɛ dingɛ min kɔnɔ an tɛ kɛ nin kɔnɔ quoi silamɛya tɛ diyagoya ko ye silamɛya ye de ka faamuya k'a dɔn ka baara kɛ ni a ye de donc an karamɔgɔ ka ɲumanya n'i y'o ta dɔrɔn k'i bɛ baara kɛ ni a ye i bɛ se k'a fɔ de k'a b'an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ yɔrɔnin kelen hali a ma gɛlɛya karamɔgɔ ka ɲumanya a se k'a fɔ ka se a dan na quoi dɔgɔtɔrɔso kɛnɛyaso fɛn bɛɛ lajɛlen muso cɛsabagatɔw karamɔgɔ bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ san kalo 12 kɔnɔ
an bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama donc la ni ye karamɔgɔ ka ɲumanya fɔ i se k'a fɔ ka se a dan na a ka amsar diniw u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ san o san ni 12 mai sera n'o ye an ka Seku Usumani Madani Hayidara bangeli ye n'o y'a kalo ye Mali fan 14 diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen bɛ i seko kɛ ɲumanya la dɛsɛbagatɔw ye den bangelen kɔrɔ ye muso cɛsabagatɔw mɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen ka ɲumanyaw boloda fan bɛɛ lajɛlen fɛ o bɛɛ ye an karamɔgɔ kanu de ye a ye sira mun yira a ka kanubagaw la n'o ye amsar dini jamakulu ye u bɛ waleya mun ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ o ma dege mɔgɔ si la an yɛrɛ ye ɲumanyaw kɛ mɔgɔ ye fɔ dɔw kasira o bɛɛ ye karamɔgɔ ka ɲumanya de ye mais a tɛ kɛ karamɔgɔ ye a tɛ k'a ka denbaya ye a tɛ k'a ɲɛna yɛrɛ o bɛɛ ye a ye sira ɲuman min don mɔgɔw kɔrɔ de ye o tuma na fɛ n'i ye karamɔgɔ ka ɲumanya fɔ da se k'a fɔ ka se a dan na a ye kɛnɛyaso minnu jɔ a ka mɔgɔw ye kɛnɛyaso minnu jɔ bɛɛ b'o kalama jamana in kɔnɔ yan nɔ a ye laɲini minnu kɛ walasa an ka se ka jugu ɲumanw ta ka se ka jugujuguw bila ka lajɛ ka jamana kɛ mɔgɔ kelen c'est-à-dire bɛɛ kungo ye bɛɛ b'o kalama donc o la an bɛ se ka fɛn min kɔni fɔ karamɔgɔ ka ɲumanya dan t'a la dan foyi de t'a la k'a fɔ k'i bɛ se ka mun fɔ ka taa dan na karamɔgɔ de ye an jogo dilan k'an bɔ sonyɛni na k'an bɔ binkani na k'an bɔ nkalontigɛ la k'an kɛ hadamaden yɛrɛ ye an y'o sɔrɔ karamɔgɔ Hayidara de la karamɔgɔ Hayidara a m'anw nɛgɛn dɛ a ye tiɲɛ de fɔ an ye nin ye hakika o de la an tugura a kɔ an ma tugu an nalomamana tugu a kɔ dɛ an kekuwale yɛrɛ de tugura a kɔ k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛtigi don o de la an tugura a kɔ wa kabini an tugura a kɔ fo bi ni wasa tɛ an ma foyi sɔrɔ a la parce que hadamaden i yɛrɛ de ye i yɛrɛ ye a y'o fɔ an ye k'a fɔ ko an ka kɛ an yɛrɛ ye k'an ka kɛ cɛ ye karamɔgɔ ye jogo ɲuman de don anw na k'an dogi k'an bila an b'o tungɔ kɔnɔ bi an b'o barika da ye k'o waleɲumandɔn kɛ a ye anw bɛ tugu karamɔgɔ kɔ don min na o y'a sɔrɔ jama ka dɔgɔ dɛ mɔgɔ caman tun t'a nɔfɛ o don i tun bɛ jɔ arayida la ka jama bɛɛ kɔnde karamɔgɔ nɔfɛ o y'a sɔrɔ a bɛ dugu kɔnɔ a ma yɛlɛma bangɔni na fɔlɔ a bɛ yɛlɛ bangɔni na don min na mɔbili bɛ dan bangɔni kɛnɛbani de kan mɔbili tun tɛ se bangɔni janginɛbugu la y'an bolo o y'a sɔrɔ an ka kɛnɛ farikolo ka kɛnɛ o don na an bɛ taa n'an ka réunion banna an bɛ tila ka wɔlɔn sen na ka na bangɔni kɛnɛba ka tuguni ka na sotarama ta yen nɔ ka na arayida la ka tila k'a ta yen ka na Darabugu o don n'i y'o ni bi lajɛ o cɛ ka jan ɲɔgɔn na mɔgɔ min o don i t'a dɔn ko bangɔni bɛ kɛ tan o don walahi karamɔgɔ yɛlɛma bangɔni na don min na i t'a dɔn ko bangɔni bɛ kɛ tan o don na an ka se bɛ Ala de ye Ala de ka bon Ala de ka ɲi n'i ko Ala foyi ma to Ala b'i dɛmɛ wa Ala de ye karamɔgɔ dɛmɛ mɔgɔ m'a dɛmɛ dɛ Ala de y'a dɛmɛ an bɛ dugawu k'a ye halisa k'a ɲin'a fɛ a ka dugawu kɛ an ni silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye Ala sababu bonyana ko a Hayidara a Hayidara kunu a Hayidara bi Hayidara sini a Hayidara sinikɛnɛ o la 12 mai hokumu don n'o ye karamɔgɔ ka anniversaire ye an karamɔgɔ a n'a ka denbaya an bɛ dugawu k'u ye Ala m'u mɛnɛ an kɔrɔ Ala y'u si janya k'u kɛnɛ to k'u kisi k'u tanga k'u ka laɲini bɛɛ sabati ka jamana basigi o la a y'a fɔ cogo min karamɔgɔ bɔn i kɔni i bɛ fɛn dɔ fɔ dɔrɔn sinon maa min tugula karamɔgɔ la i b'a hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na yan i b'a sɔrɔ lahara wala karamɔgɔ nɔfɛtigiw y'o de ye o la an bɛ mun fɔ o la an bɛ a fɔ k'a tanu k'a barika da ko a Hayidara a n'a ka denbaya u bɛ mun fɛ diɲɛ ani lahara Ala k'o k'u ye Ala m'u kisira k'u tanga jamana in Ala k'a basigi n'anw ye ka kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya sago Ala m'o kɛra Ala ka silamɛ bɛɛ ka laɲini sabati mumuni bɛɛ ka laɲini sabati Ala barika dɔ wɛrɛ sera le 12 mai dɔ wɛrɛ sera foli ani waleɲuman dɔn an b'o ta ko o ɲɛsin nin waati in na an balima minnu ye nin dakuruɲɛ fila minnu lase folikan ni dugawu la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka u sara Ala k'a bila mizani na u ma foyi de fɔ fo tiɲɛ a kuma dɔ bɛ da dɔ kan a bɛɛ lajɛlen ye kuma ɲumanw de wa bɛɛ ye tiɲɛ ye Ala ka si di cɛkɔrɔba in ma o hukumu kɔnɔ an y'a fɔ aw ye Jamiyatul Ansar Dine International a jamana fila bɛ an bolo n'o ye Angola ani Mozambique ye olu ka sanbɛ foli an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ u ka ɲɛmɔgɔw fɛ Ala barika dɔ wɛrɛ sera le 12 mai dɔ wɛrɛ sera ka foli lase an ka karamɔgɔ ma an bɛ 12 mai hukumu kɔnɔna na sanbɛ foli dɔ k'a lase an ka karamɔgɔ ma ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ k'a ɲini Ala fɛ sidiya ni kɛnɛya ni farifoni ni lafiya Ala k'o di an n'a ma jugu dogolen n'a bangenen min bɛ yɛlɛma Ala k'o yɛlɛma min tɛ yɛlɛma Ala ka don dɔgɔ mun ɲinan kɔ o kɔfɛ ka dugawu k'an karamɔgɔ ye a ka walawali ko ɲuman na
aye kawani min kɛ n'an ye faamuya min sɔrɔ la wajulu kɔnɔ an ye faamuya sɔrɔ a ka wajulu la ka tila ka baara kɛ n'a ye alhamdulillah an bɛ dugawu k'a ye karamɔgɔ cɛkɔrɔba in sijani kɛnɛ ni farifoni lafiya ala ko da n'a ma o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugawu k'a ye a ye initiative min ta k'a fɔ ka silamɛw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan taabolo ma bɔ taabolo la bɛɛ ka wajulu kɛ i ka faamuya cogo la mɔgɔ si kana maa si buruja an bɛ dugawu k'a ye yarabi a y'o initiative min ta ala ko o ŋaniya ɲumanya ala k'a sabati a ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka dugawu fana k'a ye sirifila misiriba la dɔ ɲuman misiri don a daminɛ n'an ɲɛna hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a ba hɛrɛ la k'a teliya o kɔfɛ anw minnu filɛ yan nɔ an bɛ mozambique yan nɔ anisaru jamakulu don an nana ka na karamɔgɔ waleɲuman dɔn an ka tuguɲɔgɔnya la an ye faamuya min sɔrɔ karamɔgɔ ka wajulukan na alhamdulillah bi kɔni an bɛ ala tanu ni mɔgɔ min y'anw ye funankɛni fitinin an bɛ dugu min na pɔtikɛ jamana mɔgɔ minnu ye dɔɔni yaala u b'a dɔn pɔtikɛ jamana bɛ cogo min na k'a lajɛ k'a fɔ ko anw bɛ baara kɛ cogo la cogo min a bɛ kɛ ala sago ye ka tila kɛ mɔgɔw ka tila ka daniya dan kan ala n'ale ka wajulu cogoya don wajulu fana man gɛlɛn ka wajulu lamɛn man gɛlɛn k'a faamuya o de ka gɛlɛn an kɔni a ye kuma min fɔ an y'a lamɛn wa an y'a faamuya wa an bɛ ka baara kɛ n'o de ye o la an bɛ dugawu k'a ye yarabi ala kan'an kɛ anisaru kɔrɔ ye an tugura kɔ kun min na yarabi ala ka kɛ lahara ko ye ala k'a n'a sabati arijinɛ kɔnɔ ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu k'an ka jamana fana ye n'o ye mali ye fitinɛ min b'a kɔnɔ fitinɛ ye ala k'a duga ala kɛ mamadu mustafa kama sɔli ala rasulil karim 12 mai 1955 12 mai 2026 ala ni ce ala ka jani kana da nan karamɔgɔ ma yarabi ala ka mɛn ɲɛ k'an yɛrɛ mɛn kɔ k'an ka foli lase an ka international bɛɛ ma fadi ɲɛma bɛɛ lajɛlen ani sababu jamana binani ma ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka ɲɛmaaba ala yɛrɛ sanuko ala sɔrɔ da salamataw ala muru jalo ka bɛɛ lajɛlen fo i ka sigida la k'an balakaw fo bɛɛ lajɛlen cɛsiri bɛɛ lajɛlen jija karamɔgɔ zuriyaw dan t'u la an bɛ dugawu kɛ ala k'o mɛn ɲɛ k'an yɛrɛ mɛn kɔ karamɔgɔ yarabi ala ka si ba ma hali bi ka si jani kana di an ma ka si jani kana di an ma n'ala sɔnna inshallah an ɲuman bɛ wanda yan an bɛ an faso kɔnɔ n'o ye kucala ye an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn an nana bɛn n'an karamɔgɔ fana ka turuni ye n'o ye ala ye kogo tijani ka fara den ka sherif ka kucala ansɔrɔ bɛɛ lajɛlen fo u ni cɛsiri u ni jija olu ka jija n'u ka cɛsiri o de bɛ kuraji don an fana tunga fɛ yarabi ala ka hɛrɛw caya ka san caman yira n'an karamɔgɔ la ka san caman yira n'an karamɔgɔ la k'an karamɔgɔ man ɲɛ k'an yɛrɛ mɛn a kɔ n'a zuriyaw bɛɛ lajɛlen n'an taabɔ ka hinɛw na ka se a kuma lafiya ala ka ɲɛnamaya ni kan yɛrɛ ala ka nin kira kanu kosɛbɛ sɔli ala muhamadu sɛbɛn ala barika dɔ wɛrɛ sera le 12 mai dɔ wɛrɛ sera an bɛ foli lase an ka présidentw ma Mozambique ani Angola ka dugawu k'u ye ala ka ani u dɛmɛ wulikajɔ ni cɛsiri min laɲinina ala ka an sabati a kan ninnu de ye bakurubaw ye an sera ka min fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma bi 12 mai kɛnɛ kan ka aw ladɔnniya k'a fɔ 12 mai anw ka waatiba de don 12 mai kalo ye anw ka kaloba de maa caman de sababu ye nin kalo ye ka diinɛ dɔn ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye ka kana ka bɔ ko caman na a sababu ye ya bani de ya bani ala ka si d'a ma ka kɛnɛya di a ma bani ye fɛn o fɛn fɔ san 40 in kɔnɔ n'an y'a minɛ o hɛrɛ ka bɔ an ma n'an m'a minɛ an bɛ bin a dingɛw kɔnɔ wa an donna o de kɔnɔ kumakɛla y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ ko video caman de bɛ yen olu bɛ ka taa ni ka segin réseau sanfɛ dɔwɛrɛ foyi tɛ o a kumana cɛkɔrɔba in m'i da de o a ye fɛn o fɛn fɔ min bɛ karamɔgɔw concerné n'u kun y'a minɛ an filɛ nin ye dingɛ min kɔnɔ an kun tɛ bi a kɔnɔ min bɛ faamaw concerné n'u kun y'a minɛ an filɛ nin ye dingɛ min kɔnɔ an kun tɛ bi a kɔnɔ an yɛrɛ dama kelen o kelen ni an kun y'a minɛ i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na i bɛ taa sɔrɔ n'an dɔ tɔɔrɔlen don an binna o dingɛ min kɔnɔ an tɛ bi o la a ka kuma ninnu sanu de don minnu de don kuma nafamaw de don an bɛ dugawu kɛ si ni kɛnɛ ala k'o di a ma san 70 ni kelen caman ala k'a di a ma o la ni ala sɔnna a ma an bɛ aw bila yan sini ye don wɛrɛ ye ni ala ye si jɔ ka kɛnɛyaw jɔ
an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan k'an ka sponsor fo k'a waleɲuman dɔn n'o ye alhaji haruna konate ye a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri a ka entreprise min bɛ yen n'o ye copcaviga ye sɔmɔkolo ko la hakili la aw ye faamuya caman sɔrɔ o la ka taa se sojɔ baaraw ni sojɔw ni dugukolo feerew o b'a bolo sisan mobili feerew fana farala kan konate auto service aw yɛrɛ ɲɛ b'o de la ja kan mobili kɔni mago b'a a suguya o suguya la i k'a dɔn k'a fɔ ko Elhaji Haruna Konate b'a las'i ma an bɛ dugawu kɛ ala ka si ni kɛnɛya di a ma an b'aw bila yan ka foli lase baara in fɛn o fɛn ye i bolo don a la ka taa jatalaw la fo ka taa se Adama Kulubali Abu officiel n'o ye Abu Jabate Saka Kulubali ka taa se fɛn o fɛn bolo donna a la k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ sini o ye don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin cɛkɔrɔba ɲuman in nin cɛkɔrɔba sanuman in Mali conseil islamique ɲɛmaaba in a Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara a ka nin duzumɛ kɛnɛ sanuman in kɔnɔ a k'an bɛn sini inshallah wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu